Formation minnu bolodalen no centre Mardianière kɔnɔ o ye coupe couture broderie ni stylisme modélisme ye ale ye san 3 ni kalo 6 kalan ye o formation tellement fana b'an fɛ yen o ye san 1 ni kalo 6 ye maquillage musorosiri coiffure o fana kalan mi centre Mardianière kɔnɔ o ye san 2 de ani kalo 6 o fana formation tellement be san 1 ani kalo 6 tatouage farafin jabi endu jabi o fana kalan bi centre Mardianière kɔnɔ no bana amina i former façon business la donc o kalo 6 à ce moment il ka diplôme sur bi se ka baara kɛ diɲɛ fan bɛɛ o kɔfɛ internat bi centre Mardianière la i bi se ki den bila ka na Mardianière kɔnɔ siyɔrɔ ni dumuni a b'o bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'a ka baara kɛ centre Mardianière filɛ nin ye Falajɛ IGA sirafara la centre Mardianière bɛ Segu Midine centre Mardianière bɛ Bakɔ Jikɔrɔni centre Mardianière bɛ Korofina sirafara gitɔrɔnda la ni mɔgɔ bɛ renseignement wɛrɛ la i bɛ se ka weleli kɛ 76 12 11 18 20 20 18 20 ou bien i bɛ weleli kɛ 76 22 01 04 bi araba ye mɛ kalo tile 21 san 2025 aw minnu sɔgɔlen bɛ aw ka jabaraniso la an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ka kɛɲɛ ni aw ka wagatiw cogoya an bɛ aw ladɔnniya ko nin ye aw ka kunnafoni wagati seli bakuruba kunnafoniw na min ye an ka kasobonba ɲɛma ye o minɛna ka o datugu an da bɛna don o la fo ka taga se Sidi Barka ni ale mɛnna ka coordination régionale ɲɛma ye o ka minɛli min fana kɛra an da bɛna don o ni a ɲɔgɔnna caman na ko kan kunnafoniw olu bɛna lase aw ma aw bisimila kunu tarata mɛ kalo tile 20 san 2025 Général Abdoulaye Maïga ni ale y'an ka kasobonba ɲɛma ye ale minɛna ka datugu ka sababuya kɛ ko maa dɔ bɛ ale minɛna ka don kaso la a ɲangina ni saya ye ko muso dɔ tun bɛna ka na bɔ ni maa kofɔlen in na o hukumu kɔnɔna la bɔ kɛra ko in yɛrɛ kalama cogo di min ye a baarakɛɲɔgɔn ye ni o ye Général Abdoulaye Maïga baarakɛɲɔgɔn ye olu de ye an ŋunuŋunu kuma fɔ kulo donna a la a fɛnɛ minɛna k'a datugu ni wagati kofɔlen in na kasoladen min ni kasoladen ale kɔni bilala ka taa Kulikoro kasobonba la ni wagati na nka sɛgɛsɛgɛliw bɛ senna halisa yasa ka se ka dɔn muso min tun bɛna bɔ ni kasoladen na o ye maa kofɔlen min ye ka se ka ko ɲɛdɔn a ko la nka ni wagati in kɔnɔna min ye Général Abdoulaye Maïga kɔni ale minɛlen don Sidi Barka ni ale mɛnna ka coordination régionale ye kunu sɔrɔ nɛgɛ kanɲɛ 20 wagati a bɔtɔ misiri la maa dɔw ye a minɛ ka taga ni a ye ni wagati in kɔnɔna kunnafoniya jɔnjɔn o ma se ka sɔrɔ a minɛli kun kan nka min ye an ka fintigilakaw ye fo ka taga se a yɛrɛ ka denbaya ani a baarakɛɲɔgɔn u kɔni bɛ ɲininiw na yaasa tɛgɛ bɛ se ka kɛ a la cogoya min na ani ka se k'a dɔn maa minnu ye a minɛ ka se k'a dɔn kun min na u ye a minɛ ani ka tɛgɛ kɛ o maa kofɔlen ninnu fana na Modibo Kajara ni ale yirimajɔ commissaire principal ye ale ni a danga Yusuf Kulubali n'u ka cɛlenw ye tɛgɛ kɛ muso dɔ la min kun tatɔla don Bagineda u kelen kɔ ka tɛgɛ kɛ muso in na u y'a jira ko min ye marifa artisanal automatique 6 de yera a kun sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔna la muso in y'a jira ko marifa ninnu tun ye ale furucɛ de ta ye ko o taɲɛna ko ale yɛrɛ bɛ k'a ɲini ka marifa ninnu bɔ a bolo de nka min ye sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ye olu kɔni y'a jira ko o dalen tɛ a ka kumaw la sabula ko jateminɛw ye a jira a bɛ se ka kɛ a nɔ bɛ bingani wale dɔw la nka halisa u kɔni kɛlen bɛ ka sɛgɛsɛgɛliw bila sen kan yaasa ka se ka ɲɛdɔnni kɛ a ko la ni wagati in kɔnɔna muso kofɔlen minɛlen bɛ an ka fintigilakaw bolo yani u ka tila sɛgɛsɛgɛliw la wa min ye an ka fintigilakaw ka wa min ye commissaire min ye yirimajɔ commissaire ɲɛmaa ye a ye a ka cɛdenw fo u ka nin wulikajɔ in na u ka baara ɲuman in na yan folilakaw fɛ u ka brigade mobile d'intervention olu ka wulikajɔ kɛra sababu ye ka tɛgɛ kɛ bolimafɛn 2 la bolimafɛn fɔlɔ o minɛna nɛgɛ kanɲɛ 21 tɛmɛnen kɔ ni miniti 27 ye u ka poste de péage la o min tun bɛ ka i kunda kalanna kan u ka larawereliw kɔnɔna la u bɔra fura carton 23 de kan fura carton ninnu kɔnɔna la u ye a jira ko u ye parastamol fo ka taga se anticol ladinax soloton comix diclofenac fo ka taga se arastanol olu de tun bɛ fura nin kɔnɔna la o dugusɛjɛ nɛgɛ kanɲɛ 9 tɛmɛnen kɔ ni miniti
47 ye u ye tɛgɛ kɛ an ka bolimafɛnba dɔ fɛnɛ na o fɛnɛ lawaleli kɔnɔna la u bɔra furakisɛ dɔ kan min tɔgɔ ye ko Trama King 225 o 400 ɲɔgɔnna u bɔra o de kan ni mobili kofɔlen kɔnɔna la ani min ye ɲɛnaminimafɛn dɔ ye n'o bɛ wele ko Borkun Reef ni o doni ma daga an ka jamana kɔnɔna la u bɔra o fana kan o kulo kilancɛ u ye o de sɔrɔ wa u y'a jira fana ko halisa sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na yaasa ka se k'a ko ɲɛdɔn cogoya min na min ye douane ɲɛmaaw ye k'u b'u ka cɛdenw fo u ka nin baara ɲuman kɛlen in na wa ko u b'u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa min ye yuruguyurugu wale sifa bɛɛ lajɛlen o bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ Bamaliba kɔnɔ cogoya min na. Tɛnɛndo mɛ kalo tile 12 san 2025 an ka jiko ni an ka kuranko minisiri bɔtɔ ka bala a tɛmɛna Kalabankɔrɔ Somagefu fɛ a tɛmɛtɔla a ye ko jama caman de tun bɛ Kalabankɔrɔ Somagefu yɔrɔ la maa dɔw bɛ olu y'a jira ko kabini nɛgɛ kanɲɛ 6 wagati u bɛ Somagefu la yaasa u bɛ se ka u ka jiw sara cogoya min na nin kɛra waleya ye min ye an ka minisiri degun kosɛbɛ a ye kangaridakan dɔw di Somagefu baarakɛlaw ma sabula a donnen Somagefu kɔnɔna la u y'a jira ko min ye u ka baarakɛminɛn dɔw ye ko olu de tiɲɛnen don ni ye kɛra tɔɔrɔko ye ka bɔ a yɔrɔ sabula a y'a jira ko ale tɛ se k'a faamu ko jamanadenw bɛ bɔ kabini nɛgɛ kanɲɛ 6 u ka duw kɔnɔna la k'u bɛ na u ka jiw sara nka ko halisa olu bɛ tile kɔrɔ u ma se ka o ko ɲɛ sɔrɔ ko a kɔni bɛ min ɲini u fɛ nin ka kɛ a fɔlɔ ani a laban ye u ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan yaasa u ka mansimafɛnw u bɛ se ka dilan cogoya min na ka maaw mago ɲɛ wagati bɛnnen kɔnɔna la. O b'an taa an ka kɔkan kunnafoniw na an bɛ taa Côte d'Ivoire mɛ kalo tile 16 san 2025 min ye Côte d'Ivoire lakana minisiri Tenebra Birahima Ouattara ale ni Jessica Davis Ba ni ale Américain ka lasigiden Côte d'Ivoire kɔnɔna la fo ka taga se Général Michael Langley ni ale Américain ka chef du commandant américain pour l'Afrique olu ye ɲɔgɔn ye kɛ olu ka ɲɔgɔn ye kɔfɛ min ye Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaaw ye u ye yamaruya di Américain ma ko u kana u ka daga yɔrɔ dɔ sigi u ka jamana kɔnɔna la min bɛna kɛ sababu ye u ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka baara kɛ cogoya min na ka lakana sabati Côte d'Ivoire ni a nɔkandugu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la bamaci wale o bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ u ka jamana kɔnɔ cogoya min na u y'a jira ko nin daga yɔrɔ min bɛna bila u ka jamana kɔnɔna la ko u bɛna na u dɛmɛ kɛlɛkɛminɛn ko ta fanfɛla la kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye drone ye minnu dilanna nin wagati laban ninnu kɔnɔna la ko Américain ka kɛlɛkɛcɛw bɛna na n'u ye u dɛmɛ cogoya min na u ka baara la sabula u y'a jira ko don tɛmɛnenw na ko min ye bamaci wale tigilamɔgɔw ye u y'a ɲini ka don u ka dugu kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Korogoyan fan fɛ nka ko min ye Côte d'Ivoire finitigilakaw ka wulikɛjɔ kɛra sababu ye ka dankari kɛ o la ko u ka jateminɛw bɛ k'a jira ko min ye bamaci wale tigilamɔgɔw ye u b'a fɛ ka don u ka pankuru jigi kɛnɛ ta fanfɛla de la nka k'u bɛna fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan ni nin base in sigilen u ka jamana kɔnɔna la yaasa o kow bɛ se ka ban cogoya min na. Kunun tarata mɛ kalo tile 20 san 2025 Ukraine finitigilaka minnu bɛ kɛlɛ kɛ duguma olu ka commandant bɔra ka laseli kɛ k'a jira ko sɛgɛsɛgɛli ka boloda finitigilakaw ka daga yɔrɔ la min ye brigade Anne de Kiev ye ni o ye finitigilakaw ye minnu formera Faransi kɔnɔna la yaasa u kana Ukraine finitigilakaw dɛmɛ kɛlɛ min bɛ u ni Rusi ni ɲɔgɔn cɛ nka min ye nin commandant kofɔlen ye a y'a jira ko nin maa kofɔlen ninnu tɛ ka u dɛmɛ i n'a fɔ u kan k'u dɛmɛ cogoya min na sabula ko sanga ani wagati min ye ni kɛlɛkɛcɛ ninnu ye u bɛ k'a jira ko kɛlɛkɛminɛn tɛ u bolo wa u bɛ k'a jira fana ko min ye u ka dronew fana ye ko olu fana tiɲɛnen don ko u bilala poste mun yɛrɛ fana na u bɛ ka boli ka bɔ o poste ninnu kɔnɔna la o hukumu kɔnɔna la a y'a ɲini a ka kɛlɛkɛcɛw fɛ ko u ka fɛɛrɛw sigi sen kan ka jateminɛ boloda nin kɛlɛkɛcɛ ninnu cɛma yaasa u cogoyaw bɛ se ka dɔn cogoya min na u ka jamana kɔnɔna la sabula k'u nakun de ye ka olu dɛmɛ nka tiɲɛ yɛrɛ la olu ɲɛ tɛ nafa la u nakun na. Nin bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniw na an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina an b'an ka dibila baarakɛbagaw fo sabula u jɔyɔrɔ ka bɔ an ka baara in na an b'a fɔ k'Ala ka basigi sabati an ka jamana kɔnɔ Ala ka sankɔrɔta di an ka finitigilakaw ma ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan sini ka kunnafoni di aw ma ladiriya la shukran. Everybody, Jack, Baba,
formation minnu bolodalen no centre marjanière kɔnɔ o ye coupe couture broderie ni stylisme modélisme ye ale ye san 3 ni kalo 6 kalan ye o formation teliman fana b'an fɛ yen o ye san 1 ni kalo 6 ye maquillage musorosiri coiffure o fana kalan min centre marjanière kɔnɔ o ye san 2 de ani kalo 6 o fana formation teliman bɛ yen san 1 ani kalo 6 tatouage farafin jabi endu jabi o fana kalan bɛ centre marjanière kɔnɔ n'o banna an bɛna i former façon business la donc o ye kalo 6 à ce moment i b'i ka diplôme sɔrɔ i bɛ se ka baara kɛ diɲɛ fan bɛɛ o kɔfɛ internat bɛ centre marjanière la i bɛ se k'i den bila ka na marjanière kɔnɔ siyɔrɔ ni dumuni a b'o bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'a ka baara kɛ centre marjanière filɛ nin ye Falajɛ IGA sirafara la centre marjanière bɛ Segu Médine centre marjanière bɛ Bakɔ Jikɔrɔni centre marjanière bɛ Korofina sirafara gitɔrɔnda la ni mɔgɔ mago bɛ renseignement wɛrɛ la i bɛ se ka weleli kɛ 76 12 11 18 20 20 18 20 ou bien i bɛ weleli kɛ 76 22 01 04